والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shego Amadu Sidibe Bango Amadu Shugongani Maliviyat ne je sababuye anye nyanzoro shina émission jumeno doni émission jumeno Maliviyat tana émission jumeno alaka konye nyini tana émission jumeno maya do berela maya do bala ni ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ ka bi an bɛ taa ni fɛn minnu ye o ye maalefiya tanaw ye fɔlɔ maalefiya tanaw ala ko maa ni ala y'i da k'i kɛ cɛ ye wali muso ye ala y'aw kɛ furu ɲɔgɔn ye furu ni kanu a ko a jaabi ala ye fɛn minnu fɔ a k'olu sira taama n'i kɛra furumuso ye n'i ye dumuni tobi gabugu kɔnɔ a ko dumuni bɛ tobi a bɛ tobi ni fɛn saba de ye o ye fɛn saba jumɛn ye fɛn fɔlɔ o ye guakuru ye a fɛn filanan o ye barama ye a fɛn sabanan o ye kuyɛri min bɛ k'i bolo n'o ye kutu ye o de b'a lamaga o ye awa minɛn sabanan ye o minɛn saba min filɛ ala y'a daga guakɛla i kan'i to gabugu kɔnɔ k'i b'o kuyɛri in kɛ ka dumuni dun a kɛra sɛri ye o a kɛra malo mɔlen ye a kɛra toseri ye o kalaman min n'o kuyɛri min don daga bilelen kɔnɔ ni muso min bɛ dumuni kɛ o la i b'a ye kuma bɛɛ i dara kuma de bɛ farinya i furucɛ ma i bɛ kuma minnu b'i da kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kuma gɛlɛnw ni kuma juguw de ye i dara kuma tɛ se ka sabati muso min b'i biri gabugu rɔ k'a biri k'a b'a dafiɲɛ kɛ ka tasuma fiyɛ dumuni kɔrɔ i ka dumuni bi don maa minnu kɔnɔ a tigi bɛɛ lajɛlen bɛ fiyɛ ka k'i i b'a kɛ e ɲɔgɔn tɛ baara la i b'a ye dukɔnɔma bɛɛ lajɛlen b'i kɔnturu la o b'o lase muso ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ muso min n'a ye fini ta fini nɔgɔw cɛ a bɛ taa kɔlɔnda la a bɛ taa fini ko ni safinɛ ye o fini ko safinɛ min bɛ o tɔ kunkuru a bɛ tila k'o fila a senkɔrɔ ni muso tiɲɛna n'a yɛrɛ ka fini ko safinɛ kunkuru la o bɛ furusa se muso ma i bɛ bɔ i denw kunna wali i bɛ bɔ i cɛ kun furu kɔnɔ siga foyi t'o la muso min n'ale bɛ wuli waati bɛɛ minɛn nɔgɔ olu sogololen don ɲɔgɔn kan kunun da bɛ bita sɔrɔ bo kɔnɔ i b'a sɔrɔ o bɛ gɛrɛsɛgɛ gɛlɛya se muso ma a b'a se furucɛ yɛrɛ ma muso min n'a bɛ dumuni kɛ walima denw ani cɛ u bɛ dumuni kɛ minɛn kɔnɔ o dumuni minɛn o bɛ sigi tile kɔrɔ a bɛ ja k'a pɛrɛn k'a sɔrɔ a ma ko ka dumuni damɔrɔngɔ in bɔ a la n'o kɛra o bɛ maa dahirimɛ gɛlɛya dumuni dunnen o tɔ bɔnnen duguma n'i tiɲɛna n'o la o bɛ maa dahirimɛ gɛlɛya a b'a janto nin bɛɛ la nin bɛ adamadenya tinɛw de ye o la sa muso min bɛ baliyeli kɛ barima n'i y'a ye musow ta de ka ca nɔ duw jɔlen don ni musow ka duw sigilen don ni musow ka danaya ye o tuma na n'i ye musow ye k'olu ta de ka ca la muso kungo de ka bon a ka hɛrɛ de ka bon ka tɛmɛ cɛ ta kan o de kama ko in fanba bɛ musow kan ni muso tilenna du kɔnɔ ka ban baara ɲɛna cewu mɛ n'ale tiɲɛna baara jiginna o tuma na sa muso min bɛ baliye kɛ baliye min bɛ ɲama baliye a bɛ to k'o baliye ta k'o ci a tɛgɛ kɔnɔ to muso o muso bɛ to k'o kɛ waati bɛɛ i cɛ bɛ tɛgɛ da i ɲɛ kan i se si t'o la waati bɛɛ a bɛ bɔ o la yɛrɛ n'i ma jan hali buramuso yɛrɛ b'i bugɔ muso min bɛ baliye ɲamajɛ baliye kɛ k'o kɛ k'a tɛgɛ kɔnɔna kongo waati bɛɛ i bɛ balaw de sɔrɔ n'i ma jan i cɛ b'i bugɔ wali cɛ dɔgɔnin yɛrɛ b'i tɛgɛ da i ɲɛ kan o ye dɔgɔya da ye sa dɛ o tuma a b'a jan don o la ɲamamɔ minɛ ni muso min ɲamamɔ minɛ n'i y'o ɲamamɔ minɛ fana ye ani awa dumuni bɔlen dumuni kɛyɔrɔ la o minɛ o ɲama minnu bɛ cɛ olu ɲamamɔ cɛlaw tɛ kelen ye ɲamamɔ minɛ n'i tora ka dumuni bɔyɔrɔ cɛ n'o ye o bɛ maa dahirimɛ gɛlɛya du kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen la dahirimɛ gɛlɛya de bɛ na aw kan o kɔfɛ sa baliye
ni yɔrɔ baliye kɛra ka yɔrɔ baliye i bɛ taa baliye de jɔ kɛrɛda fɛ maa min bɛ baliye da dugu ma n'i bɛ taa talo a la o bɛ maa siri n'i kɛra muso ye a b'i siri n'i kɛra cɛ a b'i siri muso min bɛ baliye fila furu cɛ ɲɛ n'i bɛ t'i talo a la waati bɛɛ aw ni sɛgɛn de bɛ ɲɔgɔn na a b'a janto nin na o kɔfɛ finiw gulonlen cɛ ni muso ka finiw gulonlen ni cɛ ni muso ka finiw gulola ni cɛ nana ɲina ka muso ka buloki dɔ don a kan na ni ɲinana ka muso ka buloki dɔ don a kan na siga foyi t'a la muso masuruna muso dɔ bɛ yen o bɛna kɛ tulonkɛlɛ ka si cɛ ma o ye kojugu ye n'a bɛ finiw gulo a b'a janto u la a ka danfara don finiw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na sa nin cogoya in na muso wali dutigi n'i bɛ ko i la ɲɛgɛn kɔnɔ ka fini bɛɛ lajɛlen bɔ i la pewu pewu k'a f'i den dɔ ma n ka safinɛ minɛ ta i ka n'o mɔ o ye safinɛ minɛ ta ka n'o di mɔ ɲɛgɛn kɔnɔ n'o y'i ye o den kelen min filɛ nin ye o den ti kɔrɔ fiyewu fɔ ala diɲɛ fana k'o langolo ye o ka teli ka fa don den la k'a kɛ maakolo ye kosɛbɛ o kuma na sa muso min bɛ i la i walaka bon kɔnɔ k'a den bila ka tulu d'a den ma ngɔmu den b'a kɔ mun ni tulu ye a langolo sigilen bɛ k'o kɔrɔ ye ko muni den b'a langolo ye k'a denmusow kɛ du kɔnɔ i b'a fɔ k'a filama o muso o den o den o fana langolo b'i ye maaw fɛ ka cɛya siga foyi tɛ o la o tuma a b'a janto na nin bɛ adamaden yɛrɛ de ka kow fiyɛya dugukolo sanfɛ maa minnu bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ n'u bɛ dugalen don ɲɛgɛn kɔnɔ koliyɔrɔw la ka fani bɔ i la k'i langolo pɛpɛpɛ filɛ ɲɛgɛn kɔnɔ k'a ban n'i y'o kɛ a ye komi maa min y'a yɛrɛ neni o kuma na fɛ ala ti foyi se ma ni laajaba tɛ bonya ti da i ka kun a b'a janto o yɔrɔ ninnu na o ka gɛlɛn kosɛbɛ adamaden la o tuma na waati bɛɛ mɔgɔ min bɛ to k'a tɛgɛ kelen cogo tɛgɛ ko ji la ten a b'a kinibolo cogo ten caba ka sɔrɔ ka dumuni kɛ ka ɲumanbolo co o tigi jɛɲɔgɔn tɛ laban ani maa o maa bi jɛ o b'a janfa maa min bɛ to k'a kinibolo cogo ji la ten caga ka sɔrɔ ka dumuni kɛ tuma bɛɛ ale bɛ ɲinɛ ɲumanbolo in kɔ n'a tilara a bɛ tila k'o tɛgɛ kelen in kɛ tugun caga ɲumanbolo t'a tereke o tigi jɛɲɔgɔn ka s'a hal'a furu ɲɔgɔn ma o b'a janfa siga t'o la o tigi ka jɛ ti laban a tigi ka jɛ ti laban wa a bɛ wari o wari minɛ ni ɲumanbolo sen donna ko min na o wari jasilen y'a bolo a b'a janto nin na nin bɛɛ ye adamadenya tinɛw ye ala ye dɔnni da ka dɔnni di jɔn ma dɔnnikɛlaw baba o ye alakira mahamadu ye o mahamadu min filɛ ala y'a da ka tile dɔnni d'a ma ka kalo dɔnni d'a ma ka su dɔnni d'a ma o bɛɛ ye jumɛn ye n'i ma da o la o ye alikuranɛ ye alakiraba min ni kuranɛ jigil'a kan a ma jigin maa wɛrɛ kan ni kuranɛ jigil'a kan maa wɛrɛ ma sɛbɛn k'a don a kunkolo rɔ o ye mahamadu jumɛn ye o mahamadu n'i m'o dɔn o bɔra kurusiw la o mahamadu bɔra jɔnna a bɔra aginani la aginani min filɛ a bɔra sumɛyira la sumɛyira min filɛ o bɔra burahima la abdulmutalibu o bɔnnaw de fɔtɔ don abudumanafi bɔra o aginani la kilabi bɔra o la kilabi bɔlen kɔ la safiw bɔra o la ka bɔ o la sa ka se abdulmutalibu ma ka se abdulayi ma ka na se alakira mahamadu ma n'i m'o dɔn muso min den don a bɛ fɔ o ma ko aminɛta o bɔra bidu waabu fɛ yen n'o ye waabulakaw fɛ yen kurusiw bɔra don fatumata bin dɔ rasululayi fa seyidina ali kɔrɔkɛ o de ye alakira mahamadu ye o de ye dɔnnibaw ba ye ala ye kuranna jigin san 25 walima san 23 fo ka se san 25 kuranɛ jigira ka dɔɔni fo ka se haya 6,000 ani 660 ni kɔ ala y'o jigin mahamadu kunkolo kɔnɔ kuranɛ y'o de ye hijibu min b'a kɔnɔ hijibu 60 ni kɔ ala y'o jigin a kunkolo kɔnɔ suran 100 ani suran 14 ni k'o di alakira mahamadu ma o min kɛra sa o mahamadu min filɛ maa ti dɔnni dɔ ka ban ala y'o kɛ cɛ min ye nka halisa a welela ko nabi umi n'o ye nabi ɲuman kunfin ye maa min ye nin bɛɛ sɔrɔ nka a fɔra o ma ko kunfin don ni ala tɛ foyi tɛ se k'o kɛ o tuma i ka da la ni maa min ye dɔnni dɔ sɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko dɔnni dɔnni yɛrɛ tɔgɔ fila b'a la n'i y'a mɛn ko dɔnni a tɔgɔ kelen kɔrɔ ye ko dɔɔni k'i y'o dɔn a tɔgɔ filanan ko doni o tuma i ye doni de ta n'i kɛra dɔnnibaa ye o tuma na a y'a janto nin na o dɔnni min filɛ alakiraba mahamadu
fɛn kun bɛ ale kun ti don la fiyewu fiyewu ala ko dugawu bi jaabi maa bolo maa min kuma bɛɛ n'a bi seli jiro ala ko dugawu bi jaabi maa bolo maa min ka kulonkɛ man ja maa min n'a ti kulonkɛ kɛ wale cɛw la muso min ti kulonkɛ kɛ wale cɛw la u ka bin fɔ wadindo ala ko maa jurumu ka bɔ maa min jurumu ka bɔ n'a ka dugawu bɛɛ lafulen don ni ala ka janto t'a tigi kan o ye ko gɛlɛn ye sa o ye mɔgɔ jumɛn ye azanbu ala azanbi maa min n'a bi jurumu fara jurumu kan a ye jurumu dɔ kɛ ala ma yafa ma fɔlɔ nka a ye kura wɛrɛ se minɛ ko a jinabo dɔ in bɔ ka ban ala k'o tigi o kana jigi da ala ka hɛrɛ kan a ko a maa filanan jumɛn don maa min waati bɛɛ ale bɛ wale jugu dɔn kɛ nin ye ni maa dɔ ye ni maa dɔ yera k'a fɔ nin cɛ in bɛ sɔrɔ nin kɛbaa ye koyi wali muso in bɛ sɔrɔ nin kɛbaa ye o b'a fɔ ɔhɔ u bɛ sɔrɔ a ye ne yɛrɛ sigi a maa la o u bɛ ɲɔgɔn senkɔrɔ don ni kuma ye a ko i y'o ye maa o maa la a ko a tigi ni hɛrɛ yɔrɔ ka jan wa ni futinɛ de ka surun a ko o kɔfɛ a maa sabanan ye maa jumɛn ye maa min bɛ t'i sigi tiɲɛnikɛlaw cɛ la k'a dɔn e ni ninnu tɛ taabolo kelen ye mɛ i kɛɲɔgɔn ye olu de ye ala k'o dusukun fara ka ban a ko a maa naaninan o ye maa jumɛn ye e ti faama ye ala m'i da ka ko ye tɔgɔ b'i la ko ala kɛra man don waati bɛɛ e ni faamaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ silamɛw m'a wuli e n'o don o tuma na i ka nin waati mana se a faama fasɔnyaw bɛ yen olu fana ti dɔ k'i ka ala ko in dɔn a ko n'i y'o ye maa o maa la o dusukun bɛ fa o ni ala ti ɲɔgɔn ye a y'a dan don nin kumaw la ala kira ko la a ko a y'a denw nɛgɛ kɛlɛ kunbɛ cogo la a y'a denw nɛgɛ jirɔnɔnu la a y'a denw nɛgɛ yɛlɛnkafɛn yɛlɛli la o ye fɛn jumɛnw ye sokɛ ye yɛlɛnkafɛn ye mɔbili kura ye a y'a denw nɛgɛ kɛlɛ kunbɛ cogo la karatekɛlaw o dagalen don diinɛ kɔnɔ nbamuru dɔ ni dagalen don a kɔnɔ o ala kira ko la a ko tere bi fɛn dama dama la a b'a jan don olu la a ka kitabu min ye lakari a kitabu caman bɛ yen a dalilu caman b'an bolo an n'an de dalilu ɲini ni dalilu daya ɲini an bɛ maaw de bɔ fili kɔnɔ k'u bila ala ka sira ɲuman kan o de ye tawhidu yɛrɛ ye tawhidi tɛ maa lagosi ye tawhidi tɛ k'a fɔ i ye ala ka ye cogo dɔ la dege k'a sɔrɔ a jogo t'i la o tɛ tawhidu ɲuman ye tawhidu ye jumɛn ye i bɛ min fɔ i da la i k'a paratike o de ye tawhidu yɛrɛ ye o kuma na sa o fɛn minnu filɛ o fɛn deremaw ni maa bɛna sokura jɔ i ka kan k'a saraka kosɛbɛ wali k'a ɲɛɲini dɔ ɲuman bɛ sokura jɔli la wa saraka fana b'a la o dɔ bɛ n'i y'o kɛ i tɛna dɛsɛ k'i ka so laban i tɛna dɛsɛ k'i ka so jɔ o dɔ ɲuman dɔ ye jumɛn ye jumasi don walaka tile waati ni maa min wulila n'i ye sagajigi kanfin sɔrɔ awa k'o kɛ saraka ye i ka sokura jugɔyɔrɔ la i bɛ mun kɛ mɔnzɔn bɛna siman bi sopasema kɔnɔ tuma min i bɛ si furabulu kɔɔri kolo dakisɛ i b'olu de ɲini awa ka olu fara ɲɔgɔn kan i y'a faamu k'o kɛ so selekew la u bɛ siman bi o kan n'o kɛra dakisɛ kɔrɔ ye jumɛn ye dudenw ŋɛɲɛ bi ku ɲɔgɔn na u ti fara fiyewu si furabulu kɔrɔ ye jumɛn ye ala bɛ si ni kɛnɛya caman d'u ma kɔɔri kolo kɔrɔ ye jumɛn ye a ka sutura ti fara k'o bɔ a kan a ti to sɛgɛn kɔnɔ wa du in bi jɔ k'a ban o tuma na ala ka sutura ye nin ye hadamaden kan ni maa o maa ye sokura jɔ nin cogo rɔ ala b'i dɛmɛ n'a ye sokura dabɔ fa min ye sɔn hɛrɛma ye i y'i jɔ k'i ɲɛsin alikama ma kini ni ɲuman i kini bi da fa min kan o ye bandi ye o so dabɔli ka ɲi i ɲuman bi da fa min kan o ye baba ye n'a bi fɔ kɛɲɛka o so datigɛli ka ɲi i ɲɛsin bɛ fa min ma o kɔrɔ ye o so datigɛli ka ɲi ni tilebi don tilebi yolo waati dɔw la ala kalila wasafa min na n'o ye tilebi nɔrɔ ye o maraka kuma dɔw la labitaniw bi k'o nɔfɛ n'o yelen doli i ka so kɔnɔ kabako don o bɛ adamaden bila sɛgɛn kɔnɔ o bɛ se k'i dɛsɛ hali k'i ka du laban a b'a jan don o la i kɛra tuga fɛ i bɛ luwanse la o i bɛ wale so kɔnɔ i yɛrɛ ka so n'a datigɛlen don k'a bila tile bi kɔnɔ dagagɛrɛw b'o la ni b'o ko sa i ti bɔ i yɛrɛ lɔ bilen e ka duguba kɔnɔna minɛ duguba min n'a siraba bɔra k'a siraba kɛ bani ni baba ye e k'o minɛ dɛ i ka kini filɛ kirinanfan so
iba soro be dabi bo ka bla klebi yoloro nyumana fa so da bo be ka bla kororo ibita soro butiki do so herema olu de bi ke nyumana fa bela efe me kirna fa be butiku ibu ko ko jele ke ma mi me dugu mi no jati mi ina do shi kwa marwe chefi ma fo ma tika mi desire korode na tigi mana ke fanyo efe atumi mi soro ka bo soro ta do yi aya jandul otuma ne yemma le fiat nawe doni ye kabako ode doni ma façon ya amina dado dowla adama de façon ya aba jandu lula nya fa awiye mami ni ka de wolola alamisa wala ka kle wati ala ye nafulu tigi de kaso ala ye masake de kaso ala ye jamana marala de kaso ani ministry ala ye bangeye muso do wa che do wa ala yo dimo kaba nga yiru bola na ka saraka na ma saraka nabi saraka mi fo ya ka dala ka fo na volobara te saraka ye me adama de ka fe be so passement de li hali shidoya wolo do saraka baliya bi na na adama de bo dise ka to gere ko dola o me no saraka la no do be kalo fla kalo sama no ma wori soro ibo ye kulela a ye fura minge baka ne ba fuye e baka i wolo do saraka o bole i baka o fendere we na volobara padi o ba fo ai no ma fo la ja fiye dro o ngeni yere kunye bi ye nyo de fo yeta o bi wolo do saraka ka jigi akomu ye na volobara ke o la olu tikilini o kumana ma wolo do saraka le o so passement de ni ma wolo do ba saraka ma do se ka ki satai wallahi o se ka ke o tuma ba jando la ala misa de no wololi kaso surutu neveri walima ala misa shu a kalo jelema no bageri kaso o yika du sege bale ni sira ka saraka abi saraka ni femi ye ole de du ne o fo awiye aya jando ni gumala wa do jume bo chogola juma de bo chogola juma de gresege akambo ka se degere mi ma a chama de ku fali baro abe ko mi flani chema fla a gresege veteri flani chema fla bageri kaso ni mako a ibi wulu ko sarala hala sura yeso damine ni make chebe de se suina aba jadula o kumana do jume bo chogola na volo funyugu faya kale samedi de ale bo chogola male ka poti basiga jate sigi fana ma pamale no abi do ko la dro atiga abi do ko la dro atiga ale bo chogola abi do ko la dro here na jo abi panga boro samedi de beti wa chela sigi fana bo chogola ka fo ka furu be ka ale dutu be here damina be balaka na fo ko de tala ale bo chogola ala misa de bo so fana bo chogola o tuma na voloti e joye aba jado la tarata do hali ki buji ji tarata do ni sege bila iti sani masi dahiri be koro ki ngolo ji tarata ifanda ya bila kasoro iti tarata de ye wallahi iti sa fika si yere koro debu wolo la tarata o ye na voloti di adi maamunu be ke dori ba baw ye na itege do ala dro bare nyana o di tarata do yi tarata do o ye jiye ni tarata la je ji do de do o tumana tarata do e ji do araba do o ye dugukolo yi ni yo laje olu flam se ka furu ke nu yu bolo do komino senestra ka binya na be saraka de tene de ni alamisa de olu de kanga furu ke tene ye tasuma ye alamisa ye fiye nu ye nyu anzoro balaw bare bana aba jando la febulu ye terew bula nyo de fawye sokura bala anye dofo sokura tala soke bala soke do be no sana kadi kaso obi maka dugo ba na saraka mabo itike fuye be ba masake flati ya dugele so gomle do be oye masake o kama soti marate o bo choko kela aya jando la o konya muso bo chokola ni otako do ikaso ni bo saraka ito nyenyini ni bo nyenyini o do ye kokura de ye o be na ni fale aba soro do ye milliard be ba fo ka ke yere gidi kure muso do suno ka di herege aba jando dula ni go de bi nyeyini o kumana na nglaro la fili do be ni jojo kala ko do ila o fili do be siga fo itala o fili be ble julila hanama de fili do no bi la ko do bi la ni mebe hanama de la jido be ni o boy far ko ka do dola ibo far ga ke o be ke juguma re ni ma jaga no bana re bisa
maa dɔ bɛ yen finikura dɔ bɛ yen n'i y'a don i kana o finikura bɛ taa ni jɔ ye kaso la a b'a janto o la finikura dɔ bɛ yen n'a donni kana i bɔ nafolo bɛɛ bɛ ban kasara de bɛ na o finikaw bɛ yen o de kama ni jɔ ye finikura sɔrɔ n'i bɛ taa bila kalayɔrɔ la don min taa bila araba don o y'a furuba fɔli nka gundo wɛrɛw bɛ a la yiri dɔw bɛ yen n'i y'o kari k'o ko finikura donni tɛ fɛn k'i la koli donni tɛ fɛn k'i la e m'a ye somaw ni donsow bɛ to k'a fɔ ko arabanin kelen i b'o kɔrɔ dɔn de aya fo bɛɛ bɛ ba ka ko a don olu y'o kelen de dɔn n'o tɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a su bɛ yen dɔgɔkun o dɔgɔkun a tile bɛ yen ni den bangera ka bɛn n'a ye pewu baara tiɲɛna fogoba bi kɔ don min kalo ma ni den bangera o su ka bɛn n'o ye saraka b'a la ni yiriw b'a la n'i y'a den ko n'a ye baara banna k'a sɔrɔ a bɛ bɔnmɔnna la a dahirimɛ bɛ du balo a bɛ fa ni ba bɛ dɛmɛ fogoba bi kɛ ka tile koli don min ni den bangera o de bɛ kɛ jamana perezida ye mɔgɔ se t'o la a bi co kɔlɔbɛ la sababu dɔ bɛna talo kana bila jamana a b'a janto o la nka n'a saraka ma bɔ a ka jamana bɛ wuro a da la o kuma na o bɛɛ b'a la jamanatigi dɔw tɛmɛna anw hakili bɛ o la a ka jamana fanga k'a kɛ kana tɔ to kalo 3 wali kalo 2 ni dɔɔni dɔrɔn k'a wuro fɛn wɛrɛ tɛ dɛ saraka dɛsɛ de don den ka saraka kan ka bɔ k'a jan kodɔn t'o rɔ ala dɔn t'o la f'i k'a dɔn k'a fɔ ala fana ye sababu da maa bange dɔw bɛ yen an ka maakɔrɔbaw tɛmɛna o tun bɛ bange dɔ in nɔfɛ ka s'a dan na maa bange dɔw bɛ yen n'o dɔw kɛra n'i bangera ka bɛn o ma n'i ka saraka ma bɔ hali n'i ye miliyari d'i ma fu de don o maa joli bɛ yen ala bɛ sosiyete kalifa ma mɛ a bɛɛ bɛ wuro ten a tɛ marise tuguni n'a daminɛna hɛrɛ dɔ dɔrɔn a bɛ taa jɔ ten ale bɛ wuli ka nkalon da balimaw la u ye n baara u ye n dɛmɛ u y'a kɛ tan yanni ka se ala ye fɛn min ɲɛ maa ye maa wɛrɛ bɛ se k'o cɛ ten de wala mɛ i yɛrɛ nɔfɛ ko de bɛ se k'a cɛ n'o tɛ ala ko ma yaftahi lahi mina nase mina rahmatan fala mumsika la wa ma yumsiki fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziz al-hakim amara ala ko ni ye jɔ da ka hɛrɛ o hɛrɛ sɛbɛn i bɔgɔ la ko jɔ wɛrɛ tɛ se k'o minɛ i la ni ala kɔfɛ mɛ i yɛrɛ nɔfɛ ko bɛ se k'a minɛ i la ala ko ni ye jɔ jɛn fɛn o fɛn na ko jɔ wɛrɛ tɛ se k'o d'i ma mɛ ala tilala k'o fɔ a ye kuranɛ sura dɔ ta k'o bon a ko a digiw ni a si tɛ je bila ko a ye weegaw jaabi a magow la a ka kɔnɔgan la a ka hami la a ka jɔrɔnanko a tilala k'a fɔ a ma d'aw ma tawili lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashir a ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye ne ala ye ani bonyaw tigi ani kɔrɔta ni daraja karisa ye masakɛ ye o tigi ye ne ala ye nafolotigi don o tigi ye ne ala ye ne bɛ se ko la o tigi ye ala de ye a ma d'aw ma a ko man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashir o ka dɔgɔ a bolo dɛrɛ ala ko n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini k'i k'a ɲini ale ala la ko fɛn bɛɛ tigɛ ale ye bari k'a ka dɔgɔ ale bolo ka tɛmɛ e ni ne bɛɛ kan a y'a ɲini ala la ala ma d'aw ma a ko sami allahu liman hamdahu min maa kanu k'i jaabi min ka di ne ye wa duudu ne de ye kanu gɛlɛn ala ye i ma nin ye sa fa'alu lima yuridu ni ko min ye ala ja ala b'o de latigɛ ka n'i sigi k'a fɔ n y'a bɛɛ to ala ma e y'a to ala ma i ye ala ka sabu kɔri de dɔ de ye tiɲɛ ye kɛ n'i tugura dɔnnibaw la i b'a ye o nka hali bi tile kɔnɔ ne ye dɔw ka kumaw refuse u bɛ na ni kuma ye seko amadu ne kɔni y'a bɛɛ kɛ n y'a bɛɛ kɛ daga tɛ daga ye fura tɛ fura ye mori tɛ mori ye soma tɛ soma ye bɔta ba bɛ na ne b'a fɔ o ye i b'i siri ala la sa n'i yɛrɛ ye kɔlɔsi minɛ i yɛrɛ ye sa a tɛna ɲɛ i bolo ne t'i dɛmɛ bari mun kama maa kan ka sira maa ɲɛ maa min ye musamusamu ye mago ɲini ye tiɲɛ ye somaw tɛ co jinɛtigiw tɛ to moriw tɛ to e na kɛ jumɛn ye o la dun ala ka n'o tigi dɛmɛ kɛ ala maa ye i ka tugu ala maaw kɔ kɛ ala maa ye i ka tugu ala ka jɔnw kɔ maa o maa fili n'i yɛrɛ mɔ ka kɛ filani ka fo ye ka ala fo bila ka sira wɛrɛw minɛ i bɛ sa jɔnya la i ti fɛn sɔrɔ diɲɛ na wa i ti fɛn sɔrɔ lahara ala kana an kɛ ten ala kana an kɛ ten o tuma na dɔnni bɛ nin cogo la fini dondonw bɛ adamaden la wa sabara b'o cogo kelen la sabara ta ka gɛlɛn kosɛbɛ taamasiyɛnw bɛ bɔ ni hadamaden la sabara ta ka gɛlɛn kosɛbɛ a b'a ja don dilan
banfula fana ta ka gɛlɛn maa dɔ bɛ yen tɔgɔ dɔ b'a la wolodon dɔ b'a tigi la a tigi kunna banfula n'o bɔra a kunna k'a bi dingɛ kɔnɔ o y'a la tɔgɔ langarilen ye tɔgɔ dɔ bɛ yen wolodon dɔ b'a adamaden la o bangedenw na ŋɔmi kun kelen sugu kɔnɔ ŋɔmi feerelen k'a ba k'a tɔ to ŋɔmi kun kelen sugu kɔnɔ n'i y'o ta k'a fɔ a la dɔrɔn ala ka karisa ta cɛ n'a y'a dun o y'a ka ko bannen ye maa saraka cogow de filɛ nka ne t'a dɔw fɔ bari n'i y'a dɔw fɔ ala ye dɔw dan ye si t'o la maaw ta cɛ kɔ o tuma na maa dɔ bɛ yen don dɔ bɛ yen sikulu kun kelen sikulu bɛɛ feerelen sugu kɔnɔ k'a tɔ to sikulu kun kelen n'i y'o san ka taa saraka da o kan k'a da gabakurun bilen kan n'a yelela kaban o y'o tigi fana ka ko bannen ye o tuma na juguyabaw de bɛ nin kɛ mɔgɔ la nin bɛɛ lajɛlen kow kana kɛɲɛ u bɛɛ ka kɛɲɛ i la kangarangaki daga dɔw de b'o kɛ o seko amadu ala ma ko gansan da dɛ ne bɛ nin na k'a fɔ aw ye n'o tɛ maaw bɛ ne yɛrɛ degun bari ne dan bɛ ala de la maaw ye n'an bɛ ala la maaw ye wa da ala la ne yɛrɛ ye bari ne filɛ ka min fɔ aw ye jɔn de y'a yira ne la el jabbar jɔn y'a yira ne la el wahid jɔn ye dɔnni yira seko amadu la bal huwa allah samadu n'i y'i sɛmɛ a la baara ma ban ne de sɛmɛ mɛ ye de o tugu bɔ dɔrɔn an k'an sɛmɛ ala la ya allah ya jabbar n'an sɛmɛna a la baara banna o el gani a karilen don n'a karila k'i kɔfilɛ an na kɛlɛ banna donc dɔnni fɛn wɛrɛ tɛ o ka maaw dɛmɛ o gɛrɛsɛgɛ ka ja ala ka hɛrɛ bɛɛ k'a ye ka futinɛ faga o kɛ man go ni ala ye jɔn o jɔn sɔn o ka teli hali tubabu ka sɔnni ye dɔnni bɛ nin cogo la a b'a janto o la fɛn min bɛ gɛlɛya se mɔgɔ ma mɔgɔ tɔgɔtigi i dalen kunnafoni la n'o bina dingɛ kɔnɔ n'i y'o ta k'o don i ka tɔgɔ la karila muso kunna misɔrɔ k'a to jibɔ la o bina ka t'o bi kɔlɔn kɔnɔ a ye baara sɔrɔ o dɛ i bi ko sa de n'i ma ko i ta tiɲɛ don yan muso kunna misɔrɔ k'o bi k'o bɔ kunna o ka taa bi ɲɔsusu kolon kɔnɔ kolonkala yɛrɛ ka kan ka ko i ma ko sara muso ka fereke a cɛra fini kun na k'a fereke a la fo ka taa bɔ k'a bin n'o kɛra kaban o y'i ka furuso sigi o y'o bɔ jɔlen ye e ni bonya ni lafiya tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bilen wa a bɛ den o den fagu den bɛ segin fana a bɛ den o den bange den bɛ kɛ maa fagulen ye so a bɛ kɔsɛbɛ a b'a janto in na maaw b'u yɛrɛ fa o maaw b'u yɛrɛ fa muso min bɛ den bɔ ka den fɛlɛ k'a bɔ bamananfini la den bamananfini jaati k'o da ale yɛrɛ b'i sigi o kan muso o muso b'o kɛ o den ti kɛ fɛn ye o an kɛ ale ka den ti kɛ foyi ye den o den mana bolo don ko kɔrɔ a bɛɛ bɛ tiɲɛ k'a fila ale kan ye a bɛ kule daminɛ ne denw tɛ ka kɛ fɛn ye o y'a sɔrɔ ale de tun b'i sigi den bamananfini kan waladen bɛ du min kɔnɔ maa min b'a denw bulu dugu tila mɔ muso min b'a denw wele dumuni tobilen wali sogo ka o fɔri k'o don a denw tɛgɛ dibi la olu bɛ k'o ɲimi nka waladen dɔ d'a mɛ sunɔgɔ la ala k'o ye hɛrɛ kunbɛnniya k'a bɔ muso in n'a denw mɔ sa pewu wa den kelen tɛ kɛ fɛn ye tugun a b'a janto nin na maanifinya tɛnɛw de ye nin ye a b'a janto in na maa o maa ma waladen sunɔgɔ kanu n'o hɛrɛ ye baara bannen e bolo e ni denw u y'u ni yɔrɔ dun o sa cɛ kɛnɛ kan olu t'i ye bilen cɛ kɛnɛ kan u t'a dun bilen bari o mana kɛ kaban ala bɛna a da sunɔgɔ in kɛrɛfɛ k'a barika kuru sama k'a don u la a b'a janto nin na du falenni kelen o ye maa jumɛn ye o ye du kɔnɔ waladen min bɛ du kɔnɔ n'a fa tɛ yen a ba tɛ yen se bɛɛ bɛ aw ye ka k'a la mɛ a bɛ yen aw bɛ se k'a tɔɲɔ cogo bɛɛ rɔ o du kɔnɔ n'i ye sabara san ka gulɔki san ka kulusi san k'a don i denw na k'o den to yen ala bɛ i denw barika kuru bɛɛ sama k'a d'o ma n'o bɔra du kɔnɔ don min na du cira a y'a janto nin na
le doni adamadenw maalefiya tile de sigilen filɛ k'a dɔn Seku Amadu ala ka di mɔriw ye kala wa la o bila i kala la min o bila kɛrɛfɛ ne karamɔgɔ bal huwa Allah ilmul hakika nga tɛ batinu ma nga tɛ zahira ma nga tɛ bayanu ma mais ilmul hakika ala bɛ cili kɛ ja'alil malaikatu rusulan awli jinihati maa minnu dalen ma ni mɛlɛkɛw ye ka taa fɔ a ye ko a kɛ tan sini o de sigilen filɛ Seku Amadu n bɛ ka gundo in de fɔ aw ye ala ye dɔnni minnu kalifa Seku Amadu la a dɔnniw de fɔtɔ filɛ aw ye n'o tɛ i bɛ sugo kan fɔ sisan a b'a fɔ n'an ka sugo gafe filɛ gafe bɛ sugo la maa kelen kunkolorɔ sugo hali o tɛ ko gafe kelen kɔnɔ jango jamana jango diɲɛ n y'a f'u ye mɔgɔw a fɔr'u ye a mɛnna ko a y'a tɔgɔ sɛbɛn sugo la o tigi man ca mais bɛɛ bɛ sa jugora o sugo ye adamaden ka so passement de a y'a ja don n badenw a ye tasuma mara danga bɛ du o du kɔ danga bɛ du dɔw kɔ du dɔw bɛ yen o dangana a ka ca san 200 ye yuruya dɔw olu ka bakuru tasuma n'i taara o cɛ ka don k'i ka so danga tɛ bɔ du wɛrɛ ka yɛlɛma du wɛrɛ kɔnɔ foyi nɔfɛ fɔ fɛn fila o fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye mɔgɔ min bɛ taa ka taa bakuru wɛrɛ tasuma cɛ ka n'a ka du kɔnɔ ka n'a k'i ka bakuru la danga bɛ ka tasuma de fɛ barika bɛ na fɛn min fɛ tasuma fana b'o la i ka du kɔnɔ gakuru kɔnɔna tasuma kami n'a cɛra yalɔ tasuma bɔla mɔgɔbaw bɛ yen o ni tasaba bɛ taa ka taa fa ɲami k'i ka gakɔrɔbolo yɛrɛ to zen n'a kɛra du barikama ye a bɛ barika caman jɛ ka taa dɛ du barika bi sɔnsɔrɔ yɔrɔ dama dama du barika bi sɔnsɔrɔ yɔrɔ min fɔlɔfɔlɔ ɲɔjigina kɔnɔna du barika bi sɔnsɔrɔ yen du bulonba kɔnɔna n'a bi bɔ don da fɛ a bi don bulon min kɔnɔ barika bi sɔnsɔrɔ yen o kɔfɛ du cɛmancɛ barika bi sɔnsɔrɔ o ye 3 ye a 4nan barika bi sɔnsɔrɔ guwakuru 2 ni ɲɔgɔn cɛ a 5nan barika bi sɔnsɔrɔ du kɔlɔn kɔnɔ a 6nan barika bi sɔnsɔrɔ dutigi sigila jukɔrɔ a 7nan ye min ye barika bi sɔnsɔrɔ dudenw bɛ jɛ ka dumuni kɛ yɔrɔ min na du barika ye 7 a bi sɔrɔ yɔrɔ in de la mais duw kɔnɔ bi a barika ye 3 bɛ yɔrɔ min na o man ca bilen a 7 bɛɛ yɛrɛkɛra bulon bɛ yen bilen du bɛ don da la kɔlɔn dun o tuma na n'i b'a fɛ ka barika segin i ka du kɔnɔ a ɲini cogo ye min ye numuw bɛ faga de dilan k'a sigi ɲɛgɛnba kɔnɔ koliji o koliji bi bɔ so la a bɛ taa siɲɛ de faga in kɔnɔ k'a fɔ karisa t'i ko maa bɛɛ bɛ taa ko faga kelen in kɔnɔ n'o ko la kolijitigi bɛ taa a bɛ taa sɔrɔ koliji mɔrɔsɔ cɔ min b'a la a b'o lajɛ a bɛ ji suuru o kan karisa t'i ko o duden sina bɛ t'i ko a bɛ taa faga kelen in sɔrɔ yen nka jikalankura b'a kɔnɔ n'o tilara muso bɛ ji bɔ a bɛ taa kɛ faga in kɔnɔ karisa t'i ko duden wɛrɛ bɛ taa ko hakaja muso wali cɛ o bɛ taa sɔrɔ jikalankura b'a kɔnɔ o kuma na fɛ barika min bɛ ɲini n'a bɛ se ka du bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o y'o ma barika futinɛlama bɛ k'a ye o de ye ɲɛgɛn ye. dɔnni jiginna a b'a ja doni a b'a ja doni yɔrɔw la dutigi kɔnɔ dutigi muso min filɛ ni galama mana gasi ɲɔgɔn na n'a b'a fa den ma denmuso don denkɛ don fo n'i y'a sɔrɔ ne b'i wolo n'o tɛ ala k'a don ala k'a bɔ tan ala ko
o kɔni o du o bi yɛrɛ kɛ muso fɛ dangali ti minɛ maa bolo o ye maa min ye an k'o d'a mɔ dangali ti minɛ maa minnu bolo juguman sira kan o ye maa ye ala ye maa min da k'a kɛ dusukun ɲumantigi ye a dusu jɛlen don pasi n'o ko a da la ko ala k'i kɛ tan juguman sira kan ala t'o minɛ mɛ n'a ko ɲuman la ala k'i kɛ tan o jaabira ala k'an kɛ o cɛ Amin. o de ye ala maaw olu ka juguman ti minɛ maa mɔ fo ɲuman bari u dara ala fɛ k'olu kɛ dabarifa cilaw ye mɛ kisɛ t'o la mɛ kisɛ b'u dusukun na n'u ko i ma ɲuman la ko hɔn ala y'o kɛ kaba a y'a janto o la a ye ɲuman kɛ maa tɛ maa ka doni ta ala fɛ yen o tuma na dangali ti minɛ maa min fana bolo a ti minɛ a tigi fana mɔ o ye jumɛn ye maa min n'a ka hɔn ka ca awɔ dangali ti minɛ fonisere bolo juguman fonisere ka dangali tɛ mɔgɔ minɛ dɛ an kɛ e b'a fɔ sankolo yɛrɛ ka bi u ka sisan hali kabakolo ti yɛrɛ yɛrɛ n'o kɛra ala b'a fɔ ọ̀rọ̀ cɔ na n ka dɔ fara fonisere in ka sɔrɔ kan fonisere bi dangali o dangali kɛ a dangali bɛ yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye a mɔ a tɛ jaabi juguman la mɛ bakilu n'a filila ka dangali kɛ a bɛ suura yɛrɛ kan maa min ti maa sɔn n'a filila ka dangali kɛ a bɛ suura yɛrɛ kan a y'a janto na dangali man ɲi dangali man ɲi ne tɛ dusu bɔ tɛnɛn bɛ adamaden détruire k'a sɔrɔ i balolen maaw bɛ dumuni kɛ daw de la mɛ cɛw bɛ dumuni kɛ musow kunkolow la ani muso taamakan a n'a taamasen cɛw bɛ dumuni kɛ o de la a y'a janto o la ani sunɔgɔkan ɲi dɔ bɛ mɔgɔ da kɔnɔ n'o ɲi ma gɔgɔ ka bɔ i da kɔnɔ i ti kɛ fɛn ye taɲɛ ɲi bɛ maa da kɔnɔ tacɛ ɲi b'a la a bɛ komi kooro bɛ cogo min ɲi dɔ bɛ k'i da kɔnɔ bari den min b'i ka so n'i y'i denw lajɛ den min bɛ to k'a nɛn don a kege la tan kan'o bugɔ o rɔ dɛ o bɛ kɛ nafolotigi de ye o bɛ mara kɛ dɛ o bɛ nafoloba de mara a jigi ɲalen sigilen don du kɔnɔ wa a jigi ɲalen don bangi la tuma na ɲi dɔ bɛ kɛ maa da n'o ɲi gbɔgɔla sa nɛn bɛ don de la n'o kɛra i bɛ kɛ fɛn ye nka n'o ɲi cori i da i bɛ sa sɛgɛrɛ o de la a fɔra ala kuli hali ala tɛ juguman kɛ dɔw ta ti sɔn dimi mɔ ɲinini mɔ fo ala bi taa sida dɔ kɛ k'o kari k'o da kɔnɔ kaw b'a fɔ ne jɔgira koyi ne ji karila koyi ala ma juguman kɛ i t'a lajɛ i ka sɛgɛn batɔ don bani hadamaden dɔw bɛ yen olu ka hɛrɛ ti sɔrɔ fiyewu fo bɔnɛ mɛ mɔgɔ dɔw ma kɛ miliyardɛri ye kasara y'a sɔrɔ o la mɛ a cɛ ne b'a dɔn izini ye a kɔrɔkɛ bolo tigɛ izini y'a bolo tigɛ faransi jamana kan k'a tigɛ fa nɔgɔnkuru la a tun bɛ izini min na u y'a ka dura d'a ma nafolo min bɛ a n'a dɔgɔninw bolo a tɛ faransi t'a la bolo dɛ dura min dira a ma a bolo tigɛra fa nɔgɔnkuru la san o san wari de bɛ taa doni ka na fana k'a bolo in jɔ a la u ye miliyari sɔrɔ sɔn ko dɔw la koyi o de la ala b'o de fɔ a ka lajarabi o lajarabi ni kura n'a ye hɛrɛ dɔ b'a kɔfɛ ala ti juguman kɛ ala ti juguman kɛ mɛ ne ma se k'a ko e b'a yɛlɛma k'a kɛ ko wɛrɛ ye somow y'a tigɛ nfaninjɛni de y'a tigɛ baninjɛni de y'a tigɛ o ko wɛrɛw de a b'a janto o de sinon maaya yɛrɛ ye ala ka dɛmɛ de wa dɔnni si ma tɛmɛ ala ka dɛmɛ kan dɔnni si ma tɛmɛ ala ka dɛmɛ kan mɛ ala ka dɛmɛ fasɔn minnu don maa fagulen dɔw bɛ yen olu b'a fɔ ko kana maga foyi la o de ye a rɔ kunkolo wulitɔ kuma de ye sisan
ha kosɛbɛ ani hasidiya donnen ko kɔnɔ o ye tiɲɛ e b'a fɔ kana maga foyi la i wolola k'o sɔrɔ yan o tiɲɛ maga kɛlen kun don fɛn na k'a sɔrɔ hali i tɛ yen o ye tiɲɛ o ye ko kura ye wa o tɛ kura ye i bɛ maga fɛn na k'i sigi k'i jigi da fɛn dɔ kan ni maga t'i kɛ fɛn na i sigi ka bon o kɔnɔ kana taa hali hiji la n ka hiji minɛna a ma minɛ i yɛrɛ n'i yɛrɛ jaabi o la yan o ye tiɲɛ i tɛ maga fɛn na ka kan n'i y'o taaba daminɛ o papiye ko n'o tɔw ni maga t'i kɛ fɛn na a bɛ kɛ fɛn na ne farigan b'i la n'i y'o jolitaw n'o arajokɛw cɛw n'o kow daminɛ i kɔnɔbaraw bɛɛ bɛ kɔngɔ yɔrɔnin sen a bɛ kɛ e ko maga t'i kɛ fɛn na i daji bɛ tu o bɛ taa sugunɛw bɛ kɛ manaw rɔ o bɛ taa ta maga t'i kɛ fɛn na a bɛ kɛ fɛn na siribe jɔn kɛra adamaden de la ala ka dali wa karamana y'a bani adama o min fɔra tan adamaden yɛrɛ ko ayi ala ye min fɔ o tɛ koyi ayi anw ne ma da an yɛrɛ ma a banna o nin ye tiɲɛ adamaden jɔnna a yɛrɛ la o ye tiɲɛ n'o tɛ ala ko ale ye dɛgɛlɛya la k'ale adamaden da dako cɛɲuman don a ye wa tini a y'o filɛ tan dɛ wazayi tini wa zayitun wa tulu sinin fi ahsan taqwim a ma ban a banna pewu ko dɛgɛlɛya la ko ne ye adamaden da dako cɛɲuman n ko kiri dɔ kuranɛ baro la ko kiri dɔ ye awa muso dɔ n'a cɛ cɛmancɛ minɛ ni nin ye tellement que cɛ ye muso tun ko ka di cɛ ye fitiri danni fɛ muso bɛ baliyeli la wuladani fɛ kalo yelen bɛ tilebi fɛ cɛ y'i nɔgɔmalen to a ko ne muso a ko na a ko n bɛ n gali ala la ni e cɛ ma ɲi ni kalo yelen ye n'i furu sa siɲɛ 7 muso ye baliye fili dɔrɔn ka a ko i ye furu banjɛ dɛ ne cɛ a taara sariyatigiw fɛ yen dɛ ayiwa sayibaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu y'a ta a kunnala la olu ko a ko furu banna ayiwa a ko furu banna o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba kelen bɛ jama la o sigilen don k'a da de o ma kuma u ye kuma kiriw tigɛ n'u da ye k'a ba kuma min na dɔ nana fɔ cɛkɔrɔba in ma a ko e dun da delen don i ti dɔ fɔ a an kɔni ye sariya in ye cogo min muso in kɔni furu t'a ni cɛ cɛ ayiwa cɛkɔrɔba in ko a ko a ye suratu tini ta k'a lajɛ tan o tini tala k'a lajɛ o taara sɔrɔ ala yɛrɛ wasola ni adamaden dacogo ye a ko bɔn a y'a lajɛ kɛ ala ka dafɛn tɛ kalo ya adamaden tɛ wa kɔ ala ko a ye adamaden da dako cɛ jira wa a dacogo ka ɲi dafɛn bɛɛ ta ye n'a ko k'a ka ɲi ni kalo in ye a ko siga t'a la e sayibaw ko furu seginna a nɔ la Allahu akbar siribe a y'a jan don na a y'a dɔnni bulon o kiri tigɛra ye o de kama n ye ba ka taafe siri la n y'a don yan k'a bɛɛ ye dafabutɔ kan ye a ye suratu aizaabi ta k'a lajɛ de a b'o kɔnɔ de a bɛɛ ye dafabutɔ kumaw de ye ala ko ale yɛrɛ ka minɛ b'o kan wa ɲumanya ka fisa nin bɛɛ ye maarofa o ye tiɲɛ ɲumanya ka fisa nin bɛɛ ye a y'a jan don ɲumanya la kosɛbɛ ɲumanya bɛ maa kɔ barika n'i ye kelen kɛru sisan ala bɛ ba kɛmɛ kɛri bɔ o ye tiɲɛ n'i ma jankɛ kelen in minɛ bɛ dɔgɔya kɛli rɔ o e kelen kɛru dɔrɔn ba kɛmɛ b'a suru da i ka hɛrɛ la wa o bi cogo min na n'i ye bɔnɛ kelen kɛru bɔnɛ ba miliyɔn kɛmɛ de b'a ɲɛsin i fana ma a y'a jan don na n'i ye juguman kelen kɛru ni maa ye o tuma juguman ba miliyɔn b'a ɲɛsin i ma juguman kanuba ni karandɛ fara wa i ni bɔnɛ tɛ ban ɲuman kanuba ni hɛrɛ tɛ ban wa i ni cunga hɛrɛ ti ban a b'a jan don na nin de ye dɔnni ye n bɛ ka dɔnni kɛnɛ kan daw de fɔ k'a walawala min bɛ aw yɛrɛw la a k'a faamu siga t'a la i y'o mɛn mɔgɔ min denmisɛnya kɔnɔ a ka denmisɛnya kɔnɔ nin bɛna taa dɛ n bɛ fɛn dɔ ɲɛ yira u la u k'u kɔlɔsi a ka denmisɛnya kɔnɔ a tun b'a kɛ tan a b'a kɛ tan k'a bolo ɲɛ yɛlɛma tan ni naga ani naga fo ka t'u da ɲɔgɔn na mɔgɔ min b'o k'a t'a ka maaya kɛ fiyewu n'a ma siri Allahu akbar
i bɛ siri k'i da kɔli a kɛra i sirila fanga fɛ a kɛra i sirila cogo di i b'i malo gɛrɛgɛrɛ dɔ bɛ bin i kan ten o de kama ala ye nin fɛn fila da ta k'u kɛ tan u kana da ɲɔgɔn Ton blue. fɛn fila bɛ yen ala y'u da k'u kɔdɔn ɲɔgɔn ma maa kelen ta n'a fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ i bɛ sa o sa la Ayiwa. muso ko a disi a ko arasi fila o yɔrɔ in o ci yɔrɔ in ani gobara kulo fila o ci yɔrɔ ala y'u da k'u janya ɲɔgɔn na n'a fila dara ɲɔgɔn na o tigi bi sa dɔw ye kuruli si tɛ se k'u se ɲɔgɔn ma hali n'i kurula k'i kɛ komi jɛgɛ walima komi nɛgɛso pinɛ k'i kuru ten ko a disi o bɛ taa gobara kulo in sɔrɔ cogo di n'a sera a ma dɔrɔn i bɛ sa o de la ala y'u dilan k'u kɔdɔn ɲɔgɔn ma pewu olu ye ɲɔgɔn minɛ ye bolo fasa ye ni yan fasa olu fana ye ɲɔgɔn minɛ awɔ maa min bɛ to k'a bolo ndo ka na nɔgɔ yɛrɛ kuruyɔrɔ in fereke fasa in nɔ a tigi t'a ka maaya kɛ a bɛ muluku Allahu akbar. Sidibe. ala y'u da k'u dɔ bila kɔfɛ ka dɔ bila ɲɛfɛ kɔrɔ b'a la o Kɔrɔbala. a fɛn fila ye kɔgɔ disi ani kɔfɛ u fila ye fɛn fila ye fa kelen ba kelen fa kelen ba kelen kɔgɔ disi muso cɛ kɔgɔ disi ani awa kulusi siri gobara kulo fila fa kelen ba kelen mɛ dɔ ta ye mangoya da ye dɔ ta ye maja da ye Ayiwa. Sidibe. a y'a jan don maa nɛn ka di a kɔ dolen gobara la ka tɛmɛ a ɲɛ dolen kan dɛ O ye tiɲɛ ye. ni maa dimina a dɔgɔnin kɔrɔ i b'a fɔ k'e k'a taa to gobara fɛ i bɛ fɛn jugu dɔ de fɔ Kosɛbɛ. mɛ i y'a faamu o tuma na a fɛn fila in kelenw tɛ Tiɲɛ. dɔ bɛ hɛrɛ la don dɔ bɛ a labɔ a b'a janto ye O ye tiɲɛ ye. ko a disi yɔrɔ in na yan saniya bɛ don yan O ye tiɲɛ ye. nka gobara kulo fila o bɛ min kɛ a bɛɛ b'o dɔn O dɔnnen don. a b'a janto nin na Sidibe. ala ka dɔnniw de ye Amin. Siga t'a la. nin de ye dɔnni ye ala ye ba ni hadamaden dilan golow yɔrɔw tɛ kelen ye ala y'u dilan maa kamankɔrɔ yɔrɔnin golo fiɲɛmani dɔ bɛ kama kɔrɔ o golo fiɲɛmani in fana dɔ tigɛlen don ala ka dali mɛlɛkɛw fɛ o kɛ k'i tɛgɛ kunkolobara tu mɛ e ta ye a t'o la Ayiwa. mɛ e ta ye o dɔ bɛ ne ta in na yan Ayiwa. ne ta in dɔ bɛ e ta la Ayiwa. e yɛrɛ k'i bolo don i kamankɔrɔ tan i b'a kɛ tan sisan o bɛ fɛn jɛ ya e k'i ta in kɔrɔta tan ne y'a kɛ tan a dilan a bɛ nin de la ne ta in fana bɛ yen la nka e yɛrɛ b'a siyɛn sisan f'i b'i tama ɲɔgɔn a bɛ mun jɛ ye mɛ ni maa wɛrɛ y'a kɛ tan sisan i b'i jigɛ sisan i b'i janto o tuma na dawolo golo kɛrɛda golo olu de ye kelen ye kosɛbɛ hali yɛlɛ t'i la n'i y'a yanɲɔki sisan i bɛ yɛlɛ daminɛ sisan nka n'i ye yanɲɔki don a bɛ yɛlɛ n'i y'a kɛ tan don Sɛku Sidibe. ale de bɛ tɛnɛ bila kelen kelen adamaden de ye nin ye tan i y'a faamu O ye tiɲɛ ye. o tuma na bani hadamaden dilanra nin cogo in na ala fɛ i ka ko cɛ n'i la n'i ko hetso o yɔrɔnin bɛɛ i bɛ kɛ kura ye hakili kuraw bɛ na dɔkitɛriw bɛ nin kow kalama nka dɔnni wɛrɛ b'a kalama dɛ minnu hakilika ye Siga t'a la. n bɛ ka k'a détail a ye Kelen i y'a mɛn
ni isigile dota ni yake ni halula o yoroni be ibike kurai o ta bani ibe bolve ko no wali suguna bani la ibora ki jo ibo ke ko bayoroni mina ni ma jange bi manga mo yere jodi wi lafiale ala adama de gla o kuma no foi kedu to ala mati ala clara ka chuka babe ko mi mobile kura sale dimo mobile infle kana glade kana klu fale kana jigalade atoy o ta mobile ko rabane ya bo ban hadama de beti yiru be mo wala kanga kunai no te ngira sega be no ay bisafan de yaro kasro herebi o kuma nana ni ne sisa ko fela ko sai na moriadi mi nana yame anga tanzeli kitabu kala moriyai amana odu ka gele hali wurdiru ubayni ko becha note e ka flesa ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ni mu fosisa hine masa hine masa hine masa o ala toy mu ye bele ka kiye ko abake ah siga ko itala abake mais datiki ko ni jite nye doga wajuli lame safurulay wajuli te nye doga baru lame dono atike yere jamana atake de akoni fama o fama tari sigi doni ba ko ko ni nashi mine ki ko ni zebene mila iko sirila ko kata kele yoro la ko kafir la mabita kaburu ko wallahi akara anyaru ya mefe ko ka fenziri la wali ka nashi ko wali ma ka fe do ko halanga chakorobaw ye samuri kelo kali femu ye ko do kila ko e jitoya ye ki manga ko ke ay ni naje ala togo kolosili basa abi fo mo tugudi ya hafiz odwa ya hafizi ekele ko o bawolofla kolojachi bawolofla ka fama ke togo do kono miye sondashi ke ka togo do anyefe na kofe ma seni ma kachi ma fo shitana kachi de ma seni ma kele ko chi o bawolofla o dale nyogono ko ke sebeni ngilenye bangilenye ya hafizu ni ala be kolashili masa o sirle o chero ko ala toye ala baye yebala abaye wallahi mi mo siri ala ko ni yebe na katebe nyebala wallahi nyebala o mi doni le ya hafizu ba wolo flana ala ko boro mi doni me ala kan fo damala ka sura jugutina sebe ni tieni sirbe danga doni bina ta ka nawo ala ko manye aya bunji bla aywa umage ala ko damaya kera yakori ni bunji gera ka ko kunzigi ni iti malobli bakira ko freda amama kera ko tena we doni foli odu mama bunji gera te ka kunzigi toyi abe sati malobli kana doro ai kana sara tu jugu ye sirbe me bunji kalangala ya le do kunzigi kalangala ya le do ha ili jugu ta be ka flani mi ye aywa awa be nyona de wala do chegela ngebe shiketi alafe ni ma e da chugo de ko sebe odu ebi ma do kuma to ya dugumo ni bi save nyiti ni o ye che o tero kani kaka de aywa o chegela be sa ko to ide Allahu akbar o che o be iba toro ala bi mako sa bogo bogo ochi iba toro ala bi tachi anofe ochi chegela me mali ngore ya dine nyema du de anga nyema badu aywa awa leti ma yake shwaka ibeta kaburu kuno mama fle al fle la ta isigi ka be la ba fle aywa ati vle ma fe ati de belike atu were nye do re anda le do fu yini ala ma ke wajuri kala ko ngali la ala la ma e wolo le ibeta kaburu kuno sanga do na je ibta wala fo ni ya ke samnani sanzaba foka se sandamo imam malo kasa ali sa ibe mina sebete
ali sahiba ka kele nan fi yala mais sebe ere la ka kele bani aywa ba jamate ange ni ye bien turaro sebe ere la sa bien be segi yere ma aywa wala o yo da tuwi iwale na ma yela ko tani flare ta sa me ni de wala do ala ka dali je ma ka mo la je kani ke mo kati adoni blue aha ma mi sa me ni fla bi ja ka ja abi ja we finye fe gele bi bo ala ma do la ma fo ma gele ma be ko tere do ye dakulu datuwe nga nyi do bi ja tigi ba re nyi anyi bi nyekiti nyi bi ja fa bi to ka dawolo ke ka nyi kita ni o ye mo go bi na fara to la no to bi ke ma sa pe aywa Allahu akbar aha Allahu akbar o bi ke ma sa pe mami me na bi to ka dawolo dugumala mineta o ti sa no manaro ma wula de o raketa araba bi go datugudu wallahi awo ay fe no ngoloshi akana beke ika du kono demo de mana ki ka so adena ma daji bi wiola dishika adaji tija o de du kono setigi o de asetigi bai aywa akira muso akira cheo de daji jabali fanya na tigale daji bi tige toni ayo ti te sa yere no Allahu akbar to ti da sa yere la onge daji bi tige toni ti masake muso dobe na go damo shuina aywa mbotigi mi bi shule ke glaro ani o furu ka sege ma ba o ya Allahu akbar Allahu akbar zibe Eh, doni blue ande me bolo. nga do bayu ka tafe be firi basaka nyini nde be tugune ka frake nde be tugune ka frake ay yiri do de bala o de bi ko o da bi ko ka haya sebe karaba shi aka masaya dafa ne yi Allahu akbar masake boso de yi bogoti munu be abisugune ke glapro ni so mi na ola masake kana muso wala fuda o nyini ni yo nyini katige no tori bi ka masaya ke ka bando bi faraka kata wallahi Allahu akbar ka so do ka mo ko yela ma nyi nguga ko ni chesero i daro su na kibisa doni bula tula ni dara mi no ni bila no de daji Allah note sune ne here dia ada Allahu akbar adoni blue aya jaduna inshallah ni bi masake muso nyini iba fe ki ka masaya dafa muso mi dale sugo bi na dala sune kere ake abi sune kete o de setigi muso yi ayota Allahu akbar o nyini gulo la ni ya nyini gulo la o yiri do be ko digi Allah do amo tu gulo la sakati Allahu akbar zibe doni blue o be dum on fli o tini wafi atu pro du mo ga wallahi do maliya do ta do ha wallahi adonda ni de doni hakikai nindo wallahi o de muso fu kai mai ha wallahi o de muso fu kai ibe muso manu ndama chora je bi doji ngele ya kere da kata kin na fafe na bi tiyo tele ba ni ngele ya kini bolota o ta de o de mani zibe o de mani Allahu akbar o de bi bo dogola wa o de se du kala fana aywa na jole do na bi demare fana ba kini se ka folo ibo jati bi fana haniye muso furu ba la jere na bi ta do so na ba kini se bla je fe kete o ka do so no o de mai aywa du muso do bi ke du kono muso ni toro kwale o de milliardaire muso fana e ba ni toro kwale yere de muso toro kwale hein ajelo mo de ko aba sigi sa kila wa be ka ka jere ni goroni dale tuya a toro kwale do ati wori dalo o de milliardaire muso yi o che bi here beso nga che be toro siro do la ka ba
o muso ni fiefele bɛ kɛ du kɔnɔ a tɛ fini ɲuman don kuma tɛ sara a la nka du nafolo b'ale bolo de ni o bilara san o san i ka du ko banna dɔnni bulon min ka ɲi ala bɛ jɔ a ɲɛna k'i ka kɛ jugu min ka ɲi ka i b'o juguya k'a sɔrɔ o de ye ɲuman ye o de kama i bɛ fɛn o fɛn juguya kana to o bolo ka taa ten dɛ i ɲɛ jigin dugu ma i k'a lajɛ ne bɛ ka nin juguya na n ka ɲija ka nin ɲɛ nin fɛ wala a bɛɛ tɛ juguman y'a la quoi wala ala i b'a dɔn ala de b'i guider n'o tɛ sitana de b'i sama ka d'a kan juguya sira kan n'i y'o bila dɔrɔn ko banna a y'a janto na o muso ni lanɔgɔlenw bɛ kɛ donc o b'o to yen sisan u bɛ taa belebele jɛmanw ta minnu bɛ n'u da haloli dama la salon kɔnɔ u tɛ se ka pɔrɔ kɛ du kɔnɔ fenêtre yɛlɛ a ye kɛ mɛ u bɛ t'u da haloli dama la i tɛ musari nɔ ta ka na d'a mun de yan musari kɔnɔ u b'u da haloli la a tɛ minɛ bila minɛ kɔnɔ cɛ bi t'o ta ka n'o den don a ka hɛrɛ la mɛ hɛrɛ y'u bɛ musonin in na dɛ o nɔgɔsilen kɛ o fɛ masakɛmusow bɛ yen masakɛmusow bɛ yen wa masakɛmuso a muso kundali ka ca dɛ a b'a ja duuru a bɛɛ kɛ mɔgɔ ɲɔgɔnnin ye cogo dɔrɔn ten mɛ i bɛ ɲafari ba minnu cɛ ka na nin ye hakilila k'o don de ye a masakɛmuso bi sɔrɔ ɲafari minnu na o y'a nalomalama ninnu de a cɛjugu sarama mɛ e bɛ ɲumanin minnu ye ta komi jinɛ foyi t'a kɔ fana jinɛ kɔ jinɛ solitigi b'a dɔw kɔ tɔgɔnin bɛ dɔw la kabako da don o tɔgɔnin ma kɛ sɛnɛ ye de ye wala o kɛra fo bɛ si fɔ sa o kɔnɔ n y'o bɛɛ fo bi ɲɔgɔn wele ka taa sigi a la k'a fɔ mɛ ko bala b'i cɛ ma wali jumɛn ma tɛmɛni sifɔni o mɔw dacogo fɛn bɛɛ b'o la o kan k'a ɲɛɲini de a dɔw tɔ k'u kuru mɛ i b'a fɔ ko jeli damani fila b'a kɛrɛ da o a tɛ ten yan bɔn i b'a ye ne o yiriw ma ko a bɛ kɛ fu ye o muso min bɛ se cɛlasigi la o man ca dɛ a bɛ fɔ o de ma ko sudatu ko wolo wa den camantigi t'a muso la fana a yɛrɛ den t'a de ka ca fana bɔn n'i bɛ nin baara in kɛ i kan ka k'o i labɛn de k'o yiriw ko a kelen kelennin bɛ mɔgɔw la o bɛɛ tɛ o kelen kelennin de don i bɛna taa dɔ ye sa o ye muso tɔgɔma o n'a tɛ kelen ye o muso solo kuma bɛ yen dɔw solo ka bon o n'a tɛ kelen ye mɛ i mana a yɛrɛ ye dɔrɔn jinɛ solitigi b'a nɔfɛ i b'a dɔw ta i dalen kujɛ bɛɛ kɛ komi kunkolo ka ci a da bɛ i ka dilan kɔnɔ i bɛ kɛ komi i tɛ sunɔgɔ i dalen bi ta dilan kɔnɔ ten i ɲɛ datugulen sunɔgɔ i bi ta kilililili ka yɛlɛ n'i ye sankolo la k'i bɛ fili ka jigin i bɛ bolobata dilan dɔ ka wuli k'i sigi walahi donc a nɔfɛ jinɛ b'o de kɛ bon o ti fɛn wɛrɛ ye yiri de don dacogo don i bɛ yiri ko n'i y'o ko a ma ban o ye yan a t'a ka maaya kɛ yan wala donc o bɛ nin bɛɛ cɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ e wolola ka sunjataw jɔ yan i wolola k'a sɔrɔ dawu tɛmɛna dugu in nɔ yan i wolola k'a sɔrɔ dɔnnibaabaw tɛmɛna yan minnu ye danbe dilan ni dɔnni ye yan bon n'i y'a fɔ sisan ko nin bɛɛ bɛ tan bon o ye lagosi i yɛrɛ fa de ne t'a dɔn ka fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ ko ba mali n'o ye mali ye k'a fɔ n ka mali bɛ se yɛlɛma ka kɛ jogo rɔ maliden sɛbɛsɛbɛw yɛrɛ ɲɛna o ye ne dɛmɛlibaw o de kama mali kura u mana mali kura sigi sen kan u k'u jija an ka danbe kura yɛrɛ sigi sen kan fana o ye tiɲɛ danbe mali kura t'a la danbe kura ye o ka na n'o tɛ ɲɔgɔn dɔgɔya tɛ danbe ye dɛ ɲɔgɔn lagosi tɛ danbe ye dɛ ne k'e fa ta ko ne ni ka waso n'o ye o ye danbe ne k'e buruju cɛ k'a kɛ komi e yɛrɛ bɔnna si ma kɛ hɔrɔn ye o ye danbe ye
on a jamana in problème chama e mi a bolono ko dugala e mi bo yo je ko dima e nya bala nya makala bi fe do bele ha nya makala o fe bana wa babe fe ma ba do de farala ka do de farala au kami da do nya makala o da bo lawa e fe be o me nya makala ti fe do bele bo do e kanga tami ndeli no re wolo la nya makala do la nu galera Ankele yara. horonya makala e kanga tami go ke ka kunanye bo e na le re fe ma o so la le re terke do i jo ka be wala du ka jo nya makala joro la ka nya makala sara mi ne ko du wa we to du o to bana no kera ka ba horo mi yo man tuje parce que horo me ka ma re ka sara du ore la me afi go horo nya makala uri kera de bo horo nya makala ma ke ya yoro da bi bay yo ka mu de tam jamu ya nya makala ba fa gilero o jamu ka do de Ayo. abi famu o jamu angata aw flaw yere la aw ye flaw ye ni tariku bora mami mbalo ko mi fla mami mi same iko mi fla waba Apana. o horo ya dasare Odo. o meni on kla Ayo. jama kala tawno abala Be. o bono tasala bama no nu abala bula jama kala buro abala numu be fa do ro awa shia to nu du abala Bula. aburo abula o kuma ambeta shia jama kala o fara nyonga Ayo. ika horo o fara nyonga ina ta sura jama kala na che ani de Kala ka chal horo. o meni aw horo do were fara nu kadu Ah, we abane. barache em ta bibli Abane. o wala miri be tunu yedi Oichi. jamana nye dame jamana badi jamakala na ka cheya shia o shia jamakala dobar antu du desanga jamakala o korofio ulwaldo jamakala ke o de ta siga ka horonga kerefe basa be mi shio fe awa Oichi. me bi jamakala chama be ta horonge maradi Oichi. ulwaldo cheta Oichi. olu ni nyekumu bena olu bi ilaje ko mi maito biton mi maito biton biton no be maito la be kaseti buna ni a digi kaseti be go kan dulu bi mo o tege ale bo do donc ni ma ale sago kae ibuna yoro do ne do abi yala ko yoro chi ni magala ya bana abala amabai Abana. bon ni magala nyuma to kew me ni magala nyuma be mulu teme na masake o krefe me mo do na la mulu tae olu te ni magala horo ni magala ko do Oichi. ute Odo. micro stream me yala ale fatunda nyeda batanye do wa ke maya dla ko do o tuma no ma da bolo soro yoro chen bi ke yoro rabuke Oichi. wala donc sisa no mi se mala may jo nyama kala joro la e bi chen ke bonga jere jamana yere am problème flen ulwaldo Chien. Silve. ah Tonto. e micro cb ordinateur cb mi ibi se mala nga itari jo nyama kala ke joro la bo idudu nya ibi da bolo ko ni da bolo ma so ibe chen ke Oichi. voilà mo fle problème bolo ni ah to grote ala ka maliki abi ala ka maliki abi nyamakalaw ati se tugu ati joro en soro tugu foni ala fura ka bu kokoro oiche Oichi. allah oiche ala ah ame gede ami gono ni ni Ndo. Ndo.
Nyamakala ke no o nyini na o ti nyini mle hora do bi jo ki se da o se na no hora ma fo ko na ni nyamakala ke kinde se ka aha ne ba nya ka bo yoro la aya ya shi afi yelo wallahi nyamakala ka meche di do abado ale bi puma be nyelike abi puma ba gla tuma bodo mais ni ko se be ye ni se puma la nakadi ngese nyelila me lahiri me ko o be ngalo be da horo be ngalo be da mo la ka balo nui kuma na ali gine adatu gura saudi jandeme dayele la bari ala kalila joshite jolebu ni jumuye ngalo ne bisigiyali la yani sayake fola ki lebu na isale ko kati do tasuma fana ko Allahu akbar sigatenna abaja dundo shuro baro kunye ka marifiya kile fo mawye ali ka bawo fili ko ala sona mina do yiri turu atimbe aywa do e wele ko yala ko ne kafra ko shwa balu be na abija a o tesi sai awo abaja do ayere la lete ata abija ne ma be no ba fe ka aw gbe ni wale o de be fo ma be no ba ka ali salu yake kira no ya dona nete ni mogo yake nete tala abija ni yoro ni natane shwa balu be malila bari go amadu be malila wa ma mogo chi ninga nashi ma mogo chi ninga debeli shi aba jandula akana na vulu chi mogo foida na bi ta don ba fe ayi wu fe me shi wa amadu ma mogo chi wa ne re ta bi jazira ka bari welela ka bokko de wari weli kunani ko mesra la kana aywa wonete wallahi nete shi wa amadu te ne be nasu ne be ngasu ne ka ko te tama bayni ne ka ko tuyi ne ni wulila abayi wallahi mawli ni mena mogo ci abija fana abayi abe fo fana o kuma ne mi fe ka fo ala ka barka do la shewa madu kanubaw ne ka ni muriya mini na samuga ani sheki nzigile do guluka bi ndi foi doni ni de o ya soro aw yere be ka ne la meja ka o ya soro meja ti o ya soro amaki youtube fana ta nya damine munu ye cassette nunu mais ne ya damine depuis 2007 nga fa mi bla youtube ka amerique ka do fe depuis 2007 aywa mena ne re kunda adore nga bi fe ni ke mo de bi ne wele ka bala gere na o kuma na je ni de ne kanu bawo shego amaru kanu bawo shego amaru boru bawo ma be fo youtube ka tiktok ka o tiktok yere ne re to do re nga bi fo yera pa be ko tiktok u bi wele ka fo tanu ko ya ta tiktok ka ne re mu nga ko tiktok e mu ye ha o tuna kasira do e o ya do e nga mu ba blaka ma garandi lewlu wo ya kala fana nga de bisew o ba do ko sebe ya be tuma nga foli buyi anga do bawo yi madama ko wari kaw ani sebe do be o bi wele la ayo toyi ayo fugali damachi ni e fugali china ma jabi dore chi kana kuma sa ko za wole fore ni o fodron ti jabi jera bi bloki mo ke do lawo do te ba ko mo da folu wele be la appel vidéo ke e tene do e bi mo appel vidéo ke ni yaro do ya da de do hakli ni bere ah donc nga foli be ko wari kaw ya be franzi kaw ye je jamana to la jamana do be kambi ni me muriya la samu ga sheki a jamana do be mo kele nga kule fili ma ba jamana ro kado ne fe ne re ngo nga jamana ko ngo tikiti o jamana be o do ni ami jamana do to ba ko bango wallahi mo fo ko barka da Espagne Italie ma be fo Burkina kaw ma nyina ko wa dugu ni bo jula so ade Burkina yoro to dongo do u ka bismillah la ni ce shi wa maro do ka fo ka barka da
shina an me ka malifiya tana ziraw yira kosɛbɛ ya do de me fitini de ni kosɛbɛ na wulila yi ko kaba ko do donc mina do yiri lo ni ala sɔnna ne fila in na ni nɛgɛjurutigiw ye waati min fɔ a ye a b'a bɛlɛ k'o waati kɔnɔ n bɛna don yiri la ka yiri di a ma min bɛ se ka gɛrɛsɛgɛ ɲa min bɛ banaw ban min b'o de k'a ye min bɛ furuw nɔgɔya min b'o de k'a ye ala kama Seko Amadu Sidiki Baligo Amadu Mali la Bamakɔ Mudugula Farada sabu ɲuman sugo nka ni malifiya tile kosɛbɛ Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب القبر والنار وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب من الصراط وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في القبور وقنا عذاب النار يا الله يا جبار يا الله يا قهار يا الله يا وحيد يا الله يا صدور يا الله يا حبيب يا الله يا صبي يا الله يا صدور يا ذي الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وأغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صل سبحان ربي رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Banango Media filɛbaw ani Sago Ɲuman Media filɛbaw fo ka taa se fɔ Tayifɔla Media filɛbaw ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa o maa tun bɛ k'an filɛ su na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a ɲini aw fɛ yarabi aw ni timinandiya k'a ɲini aw fɛ a ye an ka fɛnw a y'u partager a ka abonné to nin media ninnu na ni Ala ka diɲɛ ye aw ni Seku Umaru tɛna fama fiyewu kuma bɛɛ ni Ala sɔnna ma Seku Umaru a bɛ bɔ ka ni kaduba in kɛ diɲɛ ye a bɛ bɔ ka ni bonyaba in di diɲɛ ma o kunna an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ Seku Umaru ye ka ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛ ni lafiya Ala k'o d'a ma sijan ni kɛnɛ ni lafiya Ala k'o d'a ma Ala ka kɛnɛma to an kɔrɔ Ala ka kɛnɛma to an kɔrɔ a ka laɲiniw Ala k'olu sabati Ala k'o kɛ kira bonya kɔnɔ sɔli ala Mustafa an b'a fɔ aw ma ko aw k'an bɛɛ sɔni ni Ala ka diɲɛ ye inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah.